san 6 kiri kelen dugukolo ko la an t'a fɔ ko a ka jan mais anw kɔni fɛ a cayara alhamdulillah an bɛ dugukolo min kan yan nɔ ni o ye Fala dugukolo ye ala an ka sigi latigɛ yan nɔ an yɛrɛ y'an ka yɔrɔ jɔ ka yɛlɛma a kɔnɔ presque kalo 9 parce que an ye dugumana jɔ ka ban ne yɛrɛ dɔgɔnin fa kelen ba kelen o yɛlɛmana a kɔnɔ après an nana sanfɛla jɔ sanfɛla jɔlen fana bannen kɔfɛ ni lahala ninnu nana yɔrɔ bɛ ci don min na an ma wele ka ɲɛfɔli k'an ye k'a fɔ ko ni lahala in bɛ yen a ka yɔrɔ bɛna ci an balila k'a mɛn k'a fɔ ko yɔrɔ ci bɛ ka kɛ o don kelen an nana an ye lahala bɛɛ lajɛlen ta pour que ka se ka fɛɛrɛ siri a ko la an ma se ka solution sɔrɔ a la ni ala ye fɛn min latigɛ o de bɛ kɛ bon ne kɔni bɛ min kɔni fɔ yan tiɲɛni min kɛra yan a fɔra mɔgɔ ye a ma fɔ mɔgɔ ye ni mɔgɔ tɛmɛna hali sirabada in na i b'a dɔn k'a fɔ ko tiɲɛni dɔ kɛra min ye dusumakasi ye bon kunun n'i tun bɛ tɛmɛ yan i ni nisɔndiya bɛ tɛmɛ sira in da la mais bi a ka gɛlɛn mɔgɔ ka tɛmɛ yan i ni nisɔndiya bɛ tɛmɛ parce que tiɲɛni min kɛra yan nɔ ala yɛrɛ b'a dɔn mɔgɔ kelen k'a ka du jɔ étage kelen soit étage 2 ka karo k'a la k'a kɔn n'a ɲɛ bɛ lamini ka n'o ci k'o da tile kelen a tɛ dɛsɛ ka kɛ parce que a kɛra ka ban nka an kɔni bɛ min kɔni laɲini ko in kɛlen ni sisan cɛ san 6 kiri kelen dugukolo ko la an t'a fɔ ko a ka jan mais anw kɔni fɛ a cayara parce que bɛɛ n'i ka hakilila de don a bɛ se ka kɛ sariya bɛ fɛn dɔ yamaruya cogoya dɔ la mais min bɛ anw nafa an fana b'o de ɲini sariya kɔnɔ n ka hakilila sariya yɛrɛ fana ye o de ye n'i donna a kɔnɔ i ka nafa bɛ min na i bɛ taa o de sira fɛ a ka di anw ye hali su in na ni anw ta in ɲɛnabɔra o de ka di anw ye ka tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen kan sariya k'a lajɛ n'i ko jamana i ko sariya de n'i ko jamanadenw i ko sariya de a si tɛ se ka taa sariya kɔ tiɲɛ o nkalon a bɛɛ yamaruya bɛ bɔ olu de fɛ yen n'a min bin'i kan don min na i ka jɛ n'i ka jɛnbaliya ayiwa ni se wɛrɛ t'i ye i bɛ jɔ yen mais an kɔni bɛ min ɲini sariya fɛ nin ko in daminɛ ni bi cɛ dɔ kɛra u k'a lajɛ sa taafan yɛrɛ ye min ye ko in kɔnɔ u k'o tiɲɛ walawala jamana n'a denw bɛɛ lajɛlen k'a dɔn anw minnu sigilen bɛ yan anw k'a dɔn mais an kɔni b'a dɔn ni yɔrɔ ci bɛ kɛ yɔrɔ o yɔrɔ ko mɔgɔw ye investissement kɛ a yɔrɔ la a ka kan o mɔgɔ kelenw de ka lakumaɲɔgɔnya bɛn kɔnɔna la sabati kɔnɔna la ka sɔrɔ ka cili bolo da n'a bɛ ci n'a tɛ ci o bɛɛ lajɛlen bɛ faamuya o kɔnɔna la mais nin togoya in na a ka gɛlɛn an tɛna faamuyali sɔrɔ a la an bɛ wele bila jamanaden bɛɛ lajɛlen ma jɔyɔrɔ bɛ mɔgɔ min na jɔyɔrɔ tɛ mɔgɔ min na o an b'an ka dusumakasi kɔnɔ maa min b'a kalama o mɔgɔ min t'a kalama o ni maa min ye nin video ye i ka dɔn a la k'a fɔ ko halisa an b'an ka dusumakasi in kɔnɔ a bɛ se ka kɛ video tɛmɛnen mɔgɔ dɔw y'a ye olu bɛna segin ka bita in ye a yira kun ye halisa an b'an ka dusumakasi in kɔnɔ an ma se k'an yɛrɛ sɔrɔ maa minnu fana bɛ yen n'an ye kunnafoniya min sɔrɔ k'a fɔ ko hakilila dɔ bɛ mɔgɔ dɔw la ka yɔrɔ in feere maa ma bɛ yen k'e ye fɛntigi ye ni yɔrɔ in sanni kuma ser'i ma i k'a ɲini ji ɲɛma jɔlen na parce que yɔrɔ min bɛ yen ni a bɛ sariya ka bolo kan a ma di maa ma fɔlɔ sariya ma sariya tigɛ a ma fɔ nin ta don nin ta don nin ta don ayiwa n'o feereko kuma ser'i ma n'i kɔni k'i b'o san ayiwa i bɛ se k'a san mais bɛɛ n'i ka hakilila don o tɛ yɔrɔ santa ye n'a bugunnatigɛ dɔnna k'a fɔ ko maa min ta don wagati min na ko kuma banna n'i b'a san i b'a san mais bi kɔni a tɛ feereli sira kan wa hali ni maa min y'a san o tɛna anw tɛgɛ jigin an ka kɛlɛ la an b'an ka kɛlɛ la fo ka taa fɔ ala ye an ka jɔnya jɔ an na yɔrɔ min na n'an dɛsɛra yɔrɔ min na an b'a bila o ye ala ka latigɛ ye an kɔni bɛ min ɲini o ye nin ye ala ka ni sababa bɛn inshallah a foli bɛ bɛɛ lajɛlen yɔrɔ cili ye min yɛrɛ d'anw ma an yɛrɛ de b'a dɔn nin y'a san wɛrɛ an bɛɛ bɛ luwanze la taafan t'an na nafan t'an na don o don kalo sara bɔ an ye maɲuman ko min kɛ ka nin yɔrɔ in sɔrɔ pour que k'a jɔ ala de b'a dɔn n'a fɔra k'o ka ci don kelen sɔgɔmada kelen dɔrɔn ka n'an labɔ ka bɔ ka n'an labɔ dɔrɔn k'an ka bɔ ka yɔrɔ ci sɔgɔmada kelen an ka yala n'an ka minɛnw ye tiɲɛ yɛrɛ la ni gouvernement b'a lajɛ dɔ kɛra dɛ san wɔɔrɔ kɔni tɛ tile wɔɔrɔ ye dɛ don o don an bɛ so sara bɔ balo bɛ n'a fɔra ko cɛw yɛrɛ bɛ balo san ka tila ka so sara bɔ a ma nɔgɔn dɛ an ye yɔrɔ in yɛrɛ sɔrɔ cogo min na ala de b'a dɔn ka maɲuman ko kɛ ka yɔrɔ san n'a fɔra ko don kelen ko ka bɔ o so kɔnɔ a y'a lajɛ dɛ gouvernement kan k'a jateminɛ kuma min kɔni bɛ ne fɛ o ye nin ni gouvernement sera k'a jateminɛ a bɛ diya an ye dɛ a bɛ diya an ye yɛrɛ de yɔrɔ in bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo o cogo la a ka se ka ɲɛnabɔ. n bɛ nabaga bɛɛ fo an filɛ yɔrɔ mun na yan n'o ye Fala ye
fale ale kɔrɔkɛ bɛ yan an fa sigira depuis ni anw yɛrɛ ma sɔrɔ bon ne bɔra mun kalama n kɔrɔkɛ a sera ma don dɔ la a ko ma ko an fa ka yɔrɔ bɛ yan k'an ka fɛɛrɛ kɛ ka wuli yɔrɔ in ko la ko mɔgɔ dɔw bɛ fɛ k'a minɛ a ye nin fɔ don min na ne ko n ko kɔrɔ n ko an ka wuli ten ka sɔrɔ papiye t'an bolo an tɛ papiye ma yɔrɔ la papiye fɛn t'an bolo ka an kɛ yɔrɔ ko in kan n ko n'an y'o kɛ n k'a ma nɔgɔn n ko jamana in kɔnɔ k'a ma nɔgɔn n k'an ka wari ɲini fɔlɔ an ka wuli an ka don ko in kɔnɔ bon awɔ ne ye kuma in f'a ye don min na a yɛrɛ kun dimina ne kɔrɔ parce que a y'a yira papiye ko tɛ papiye bɛ se ka yɛlɛma mais ale bangera ale bɛ yan de dɔn ale tɛ se ka ɲagami yan na ne ko problème t'a la ala y'a kɛ an wulila ko in kɔnɔ ta ka don ko in kɔnɔ an donnen ko in kɔnɔ yɔrɔ commencera ka sɔrɔ dɛmɛbagaw kun b'an na minnu y'a dɛmɛ kosɛbɛ yɔrɔ kunfɔlɔ sɔrɔla yɔrɔ kunfɔlɔ sɔrɔlen o de papiye bɔra ka feere daminɛ n'o ye plan b'a la plan approuvé b'a la arrêté b'a la droit coutumier b'a la bon o bɛɛ bɛ yɔrɔ in n'an bolo bon an kɔni tora sigi la kiriko nana daminɛ ka a nasigi ani minnu bɛ ɲɔgɔn na kiriko nana daminɛ fo ka bɔ don kasoladenw bɔ a la o yɛrɛw gɛlɛyara kosɛbɛ a ye kaso kɛ a bɛ se kalo 15 ma n'o ye n yɛrɛ kɔrɔkɛ ye bon kaso ninnu bɛɛ kɔfɛ a nana bɔ kaso la kasoladenw kɔni banna bon 2020 bɛna se tuma min na u nana dɔrɔn ka na bali dɔrɔn ka na yɔrɔ ci yɔrɔ bɛ ci don min na a y'a sɔrɔ ne yɛrɛ ka muso filanan bɛ yan so kɔnɔ yan parce que ne kun ka so an bɛ so kelen muso fɔlɔ bɛ Bangɔni na filanan bɛ yan n kɔrɔkɛ muso in fɛ yan bon o ye ne wele dɔrɔn sɔgɔmada fɛ dɔrɔn ko ne ma wele ko ne kɔrɔkɛ ka yɔrɔ bɛ ka ci n ko ka yɔrɔ ci ko awɔ ne bolitɔ nin la ka na bila yɔrɔ citɔ la yɔrɔ kɔni cira sa nin ci cogo in de la bon ne kɔni bɛ mun fɔ jamana faamaw ye ko in daminɛ ni bi cɛ a mɛnna kosɛbɛ yɔrɔ minnu papiye y'an ka yɔrɔ ci o t'anw ka yɔrɔ ye o tɛ yan ye yɔrɔ mun fɔra ko ka papiye nana yɔrɔ mun kan ka ci fɛnɛ n'o fɔlen bɛ n'o ɲumanbugu ye o tɛ anw ka yɔrɔ ye bon ka tila k'o kiiri kɛ ka se fɔ san 1 san 2 san 3 san 6 faamaw ka wuli k'u jɔ u jɔyɔrɔ la a gɛlɛyara parce que a sara ni papiye minnu sɔrɔla a ma sɔrɔ ten dɛ fɛn minnu kɛra u nɔfɛ Kulukɔrɔ gouverneur ka papiyew arrêtéw bɔra ka plan approuvé arrêté b'a la k'o papiyew bɛ bɔ o b'anw bolo ka tila ka n'o yɔrɔ ci ten ka san joli kɛ o dalen bɛ ten ko cɛ ma se ka dɔn o b'an kamana gan kosɛbɛ an ka mɔgɔ camanba yɛrɛ b'a kunfɛ dɔw sara gɛlɛya sugu si tɛ yen an ma mun y'an ɲɛ la yɔrɔ ko in na ne bɛ faamaw deli ka faamaw wele u b'an dɛmɛ cogo o cogo u k'an dɛmɛ ala kama gɛlɛya in a ka s'a dan na ten sa pour que nɔgɔya ka na an ka yɔrɔw cira san 6 tiɲɛna an b'u deli ala kama u ka wuli k'u jɔ u jɔyɔrɔ la nɔgɔya bɛna cogoya min na nin de bɛ ne fɛ ka fɔ a ye.